balima mi fa pra jagaran la jabagaw oni ñogon tuma amba fa oyo ko obisimina ko kura o ka teleso mande sanfɛ aywa bi an wulila ka se an balimakɛ dɔ ma ni o ye jakarja sumaworo ye denmisɛn ye nga o n'a ta bɛɛ lajɛlen a m'a ka denmisɛnniya ta k'o kɛ kulonkɛ fɛn ye a y'a dɔn ko denmisɛnniya ti mɔgɔ tiɲɛ wa ko mɔgɔkɔrɔbaya yɛrɛ ti mɔgɔ dilan fana wa bamananw ka kuma don ko denmisɛn tɛgɛ koko ɲuman o bɛ maakɔrɔba dangɛ nɔ ye an wulila ka ɲininkali damadama tɛnku a la k'a ɲini k'a dɔn jakarja yɛrɛ ye jɔn ye a bɔra min a ye baara minnu kɛ a da donna olu la ka olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ an ye bamananw ka kuma don maa bɛnnen bɛ i yɛrɛ da ka tɛmɛ mɔgɔ wɛrɛ kan aw ni ne an ka jɛ k'an balimakɛ jakarja ka kumaw lamɛn. Ne tɔgɔ ye jakarja sumaworo. Bon, jakarja sumaworo ka bɔ Kalana. Kalana bɛ Yanfoyila cercle de fɛ an bɛ Sikaso région de la. Bon, ne ye nin mun ye. Bon, n ye n ka premier cycle kɛ Kalana école fondamentale A la ka second cycle kɛ Kalana. DEF sɔrɔlen kɔ n nana Yanfoyila lycée public la. N ye n ka lycée kɛ Yanfoyila lycée public la. Le bac en 2007. Donc, bac kɛlen kɔ n ye kalan ɲɔnkiri dɔɔni. O kɔfɛ n sɔrɔla ka n bɛ domaine dɔ kɔnɔ n'o ye communication ye. N sɔrɔla ka o ɲɛɲini pour que ka n ka dɔnniya dɔ fara o kan o sira kan kosɛbɛ. N nana n ye licence professionnelle sɔrɔ en journalisme et communication. O kɛra école université privée dɔ la Bamako yan. N bɛ yɔrɔ min bi kalan sira kan o ye nin ye. N ka baara fɔlɔ kɛra ka sɔrɔ a ka kan n ka segin kɔ dɔɔni ka d'a kan n ye communication baara in daminɛ ka sɔrɔ hali ma tila kalan na. Parce que c'était une ambition pour moi. A kun ka di n ye ka communication in kɛ depuis n bɛ école la. Et en 2007, je me rappelle encore, un 1er février 2007, n ye baara daminɛ radio fɔlɔ dɔ sigira Yanfoyila mara kɔnɔ n'a bɛ ko radio Wasolo. N ye baara daminɛ en 2007. O y'a sɔrɔ radio yɛrɛ ma caya Mali la fɔlɔ. J'étais technicien animateur en même temps. O kɛra n ye san caman kɛ o structure kɔnɔ fo ka taa se bi ma n bɛ o communication domaine kɔnɔ. Voilà, en réalité, depuis n ye san 8 de kɛ n bɛ radio Wasolo la. 8 ans de carrière à la radio Wasolo. Au san 8 kɔnɔ, j'étais au four et au moulin à la fois. N kun bɛ sira bɛɛ fɛ parce que en réalité, i bɛ domaine caman bɛ radio baara la, n ye fɛn caman k'olu la. O senfɛ n tun bɛ revue de presse kɛ à la radio Wasolo. Malgré que je suis technicien, n kun bɛ revue de presse kɛ, n kun bɛ débat animé, n kun bɛ magazine kɛ ni partenaire caman ye ɲɔgɔn dɔn k'an to radio Wasolo la. Bon, de là-bas, je me suis débrouillé en 2009 avec le ministère de la Communication et des Nouvelles Technologies. Il y avait une dame du nom de Mariam Flanté Diallo qui était ministre là-bas. Au Dunama Kama, il y a une fréquence de Nyenere et il y a une fréquence en 2009. Mais puisque moyen témoulou qu'a formé radio est installé, nous radio Wasolo kono toujours. J'ai travaillé, faut que ta se dondonnier de membre do Nyenere là et jusqu'à ce que sera ka radio est installé le 10 décembre 2012, bientôt 10 ans. Et cette radio avait bara la Nyere fille, nous est Kalanae. Je me suis dit que mon fille kera togo. Il se mouna, il dit que somro ka dosro au tono là.
o de y'a to n y'a ɲini radio in ka taa kalana a ka taa kɛ ne yɛrɛ faso la au moins n somɔgɔw fana ka kunnafoni olu ka bɔ fɛn dɔw kalama à travers la radio. Donc o de y'a to n taara ni radio en 2012 juste n taalen ni radio en 2012 n ye san 2 kɛ n bɛ ka équipe dɔ former n kɔfɛ pour que au moins hali ni n tɛ yen don min équipe in ka se ka radio in baara kɛ radio kana jɔ. Donc o équipe in ye sigira sen kan bolo o équipe bɛ baara la n kɔfɛ hali an bɛ don min na ko bi. Donc malgré que n bɛ Bamako je reste toujours le promoteur de ces radios mais équipe bɛ n kɔfɛ minnu bɛ ka a baara kɛ n bɔlen o la n nana Bamako arrivé ici à Bamako i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min ni média minnu ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ici à Bamako n selen j'ai un ami de très longue date en réalité an ye ɲɔgɔn ye a ko ma Sumaworo an bɛ ɲɔgɔn dɔn a mɛnna nin baara in kɔnɔ n b'i dɔn a la a mɛnna a ka di n ye i ka na an ka ɲɔgɔn dɛmɛ k'an ka projet dɔw bɛ n bolo k'olu avancer. L'objectif était quoi en son temps? C'était il avait un projet de télévision. Mon ami là, c'est quelqu'un, Radio Barala, il s'appelle Bouakar Konaté, Moro Mandé Massa. Moi, je l'appelle couramment le roi du Mandé. Donc, on a travaillé ensemble depuis que j'étais à la radio Wassoulou. On a fait un fait. Et il a souhaité que nous ayons un boulot de Matou. Donc, je suis venu, on a un coup de main dans ma radio là. On a fait un j'ai présenté le journal, en même temps, tous mes revues de presse qui à la radio là. Et en Anato là, il avait commencé son projet de télévision qui était Dakan TV. Et ensemble, on a Watininko là, jusqu'à ce que on a haki nana bara damneka faut autorisation ka kibulu, l'autorisation tibulu itse ka aimer. Donc on a que sababu télé jora. Donc dès lors nous, on a sur soi un peu le travail. On a un bara la doni. Et juste après ça, dans le domaine de la communication, j'ai été retenu à l'Institut national de prévoyance sociale comme contractuel. J'étais à l'INPS comme contractuel dans le service de la communication. Donc là-bas, j'ai servi là-bas pendant 2 ans. Et après, j'ai quitté. Je suis allé dans une autre boîte. Jusqu'à présent, la communication clé, parce que c'est ce que je connais. C'est ce que je peux faire aussi. Donc, je suis allé avec un ami du nom de Seydou Omar Traoré. Il est journaliste à la radio Djekafo et que je salue ici de passage. Et je salue également un grand formateur qui m'a formé. C'est-à-dire, il y a un aller dans une radio barake. Mais il y a un formation c'est fait. C'est comme si il m'a fermenté. C'est comme si il système corolé de Takaboyi. Et donc, il m'a inculqué, il m'a montré un autre chemin. Une autre façon de faire la radio. Il s'agit de Yaya Koulibaly, on l'appelle Yaskoul. Et que je salue aussi des passages. On a travaillé ensemble à la radio Baoulé FM qui est récemment créée, auquel j'ai même assuré l'intérim du rédacteur en chef à un moment donné, pendant un bon moment. Et aujourd'hui, ma vie même, c'est la communication. Mon ambition, personnellement, c'est pour le Mali. Il faut que nous fassions une communication dans le domaine commun. En réalité, la communication est une arme. Une arme, c'est-à-dire marfa domi biseka tienike, marfa domi biseka glani fanake. Mon ambition, c'est que aujourd'hui, fin chamambanga domaine qu'on a fait quoi. C'est de réunir les gens. Kou faranyon ka munumbe anga domaine qu'on ka sensen. Anima emi ulu kata, aduma emi angulu boala quoi. Et de ce fait, je lance un appel à la HAC
haute autorité de la communication. Ils sont là pour régulariser le secteur. Si tel est le cas, ou karanka ajate mene, nous ni bara keli kakan, akato ulu kake, nous na keli manga, ou kulu triye ka boala, ou ka bara ke ni à la kikaouye, des professionnels. Donc, notre ambition est mise qu'à Djama Faranyon Kan, nous ne pas domaine et qui veulent également aller de l'avant, ni bara in kono, nous ne faisons qu'à tagagner à kono. Donc, nous ni en Faranyon Kan, je peux que fin tiaman be, ambe djeko glanyon fait, Djamanaï, ambe de djedo, bi armi bambulo. Nous sommes, notre pays est en guerre. Mais si la communication, si les communicateurs jouent pleinement leur rôle, cette tension-là, je ne dirais pas qu'il y a des bampeux, mais fin de voilà. On doit faire un marche arrière, casser encore. Nous, les communicateurs, c'est qu'on change de stratégie de communication. Qu'on sache pertinemment qu'à fort, nous sommes dans un pays très fragile. Et quand on a dit, quand on a dit, quand on a tiré avec un bête là. Et c'est demain, on débat ton osro. Donc, en perspective, ce que moi personnellement j'ai vu, c'est d'avoir mon groupe de communication. Personnellement, qu'un groupe de communication d'Osro, aujourd'hui, même si c'est sababu qu'à face de hakli kura donkoro. Au groupe de communication, c'est quoi et quoi? Je veux que ça soit composé d'un organe de presse écrite, d'une radio, d'une télévision, d'un web, tout ça. Réunir également tous ces aspects-là dans un seul groupe. Même que ça va bien face au coup hakilna faut vraiment. Voilà un peu ce que je veux faire dans la vie. Voilà, MIFA production Mrorefo, ni initiative Talila Kane, ni Ngadamsani Yasere, a Djerani à Buenama, mais Wazurunga Kando à Mabalna, parce que je sais que Aufana Hamina et Jamanaï basique l'idée. Ani kuna foni nyuma dili jamana de uma ntese ka fo kumbe dakunya laban fo funga wile kerengrenen bla anga jamana marabaw ma bi ala de ulu garska ke jamana ina mo ne ala ko ibe min ke ibo ke ulu nana una contexte de rekono et unana we jamana soro chuko dodla. Aujourd'hui, moi, personnellement, je suis encore jeune. Au cas de belle la main, c'est-à-dire créer tout de suite, au cas cadre de concertation d'Ossigi, au cas couchi bewele, Deni Kera. Bien vrai que Deni Kera, il y a des gens d'Oyaye ou l'Utola. Mais vous savez que cadre de concertation d'Ossigi, au cas de bewele, au cas belle la main. Que chacun donne son avis. Ne fait nous y baraketi. Jamana yambe mounina avec basique quoi. Sinon comme ça, mouvement de batafan. Chaque jour, mouvement de créer mal. Chaque jour, mouvement de créer mal. Mouvement où le beko malika sininye sigo le bo de nyini. A mouvement beko me mali basique nyini. Quel est le coran fait en bo bani nyini. Nous etnie. Ou ka bewele ka franyon kan ou ka boni haklan kelenye haklan kele mumba to nu le rebe jamana maranu haklan kelenye
pour que au moins transition in ka ban lafiya la olu lafiyalen k'a tɔ kɛ anw yɛrɛ fana malidenw lafiyalen fana k'u accompagner pour que an bɛ mali kura mun ɲinini na olu taalen a ka di mɔgɔw ma minnu hamina ye mali jɔli ye. Voilà un peu le message n tun bɛ fɛ ka mun kɛ k'an ka kuma laban ka foli di n baarakɛɲɔgɔnw ma minnu bɛ nin domaine kɔnɔ minnu bɛ k'a kɛ ni professionnalisme ye n b'olu fo dan tɛ foli min na k'a ɲini u fɛ u bɛ mun na u ka dɔ fara kan hali sini parce que mɔgɔ si tɛna jamana in baara ni an yɛrɛ tɛ n'an ye a fɔ ko an bɛ communication na arme min b'an bolo o ka jugu k'o kɛ k'an faso kɛlɛ k'a ci a bɛ kɛ anw de la an ka kɛ mɔgɔ ye minnu bɛ na ni basigi ye c'est ce que moi je souhaite aujourd'hui n bɛ n baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ fo k'a yir'u la k'a fɔ je suis disponible disposé ni mɔgɔ o mɔgɔ mako bɛ n na su ni tile je reste à la disposition merci beaucoup.